Ne balima cɛman ni musoman, n'a ye welelikalan kura sɔrɔ n'o ye telefɔni ye walima tablɛti kamaleni binkɛnɛnama jɔlen bɛ min sanfɛ. O ye Android, Android ka taamasiyɛn. Nka Android yɛrɛ ye mun fɛn? Nin video bɛna o jaabi ɲuman di aw ma. Android ye Google ka fɛn tagabolo dilannen de ye telefɔniw na, an ko min ma ko système. Ale ye aw ka telefɔni nogodenw ne, wa ale de bɛ aw ka telefɔni laɲɛnamaya walasa aw ka se k'aw ka baaraw k'a la. Android de b'a to telefɔni welelikɛyɔrɔ bɛ kuma telefɔni yɔrɔ tɔw fɛ walasa weleli ka se ka kɛ. Ani fana, ale de b'a to aw bɛ se ka dɔnkili lamɛn telefɔni na ni telefɔni dɔnkili lamɛnyɔrɔ ye, ani ka jaw lajɛ aw ka telefɔni na ni telefɔni ja lajɛyɔrɔ ye walima video lajɛyɔrɔ. Nga bi na n'an taara appareil kunda n'o ye mansimafɛnw ye, système min dɔnnen no ka tɛmɛ système tɔw bɛɛ lajɛlen kan, o ye Microsoft ka Windows ye. Bawo ka d'a kan, n'i y'an ka telefɔni n'an ka tablɛtiw n'an ka ordinatɛrw ta k'u jɔ kɛmɛ sara la, an bɛ Windows sɔrɔ 90 jate de la. Nga n'an ye Android système ta k'a lajɛ, an b'a ye k'a fɔ ale dabɔra an bolokɔnɔ appareil de kama, i n'a fɔ telefɔni ni tablɛtiw, ani an ka jabarani kɔnɛtelenw minnu bɛ labaara ni Google TV. Ni appareil minnu fɔlen filɛ nin ye, olu labaaraliko ɲuman kun tɛ se ka sabati ka ɲa fɔ système dɔ de tun ka dilan o kama. Bawo ka d'a kan, ni appareil ninnu labaarabaga ka lafiya sɔrɔli, o gulonnen bɛ fɛn damadama de la min m'u ni appareil tɔw bɔ ɲɔgɔn na. N'an ye misali ta, an bɛ se k'a ye k'a fɔ telefɔni daminɛ la écran dɔgɔya kama, ni bolo kun tɛ sɛbɛnnikɛlanko kun ka gɛlɛn n'o ye clavier. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan nɔ, an bɛ se ka Android lasɔrɔ an ka appareil minnu na. Olu ye an ka welelikɛla modèle kuraw ye, an ko minnu ma ko smartphone ani tablɛtiw. A bɛ sɔrɔ an ka jabarani kɔnɛtelenw fana na, ani an ka dɔnkili lamɛnlanw fo ka taa se mobili kɔnɔ radiow ma, ani minɛn kura minnu bɛ an ka gabuguw kɔnɔ sisan. Anw ka farafinna suguw kɔnɔna la bi, telefɔni iPhone ni Windows Phone ni Blackberry bɔlen kɔ a la, an bɛ Android de sɔrɔ an ka telefɔni tɔw fanba bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ telefɔni Wiko, Samsung, Itel, Tecno o n'a ɲɔgɔnna caman. Ani fana, Android système ne sababuya la, an bɛ se ka application modèle dɔw dilan i n'a fɔ Lenali n'a ɲɔgɔnnaw.